crois que nous partageons la même volonté. D'abord, c'est M'a fɔ farafina sifinnakaw ye a ye gɛlɛya ɲɛfɔ n ye aw kana don a la ten ka daa kan aw ka siniɲɛsigi o tɛ k'aw kankama faransi kɔn na nin de kɛra faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale ka kumakan ye a ɲiningalen bɛnbaliya min mɔgɔw ka tanunubaliya ka ɲɛsin faransi ma farafina jamana caman kɔnɔna la bi a ka naliko filanan na Algérie a ko faransi kɔrɔmatigɛlen don a kɔrɔmatigɛra ko minnu tɛmɛna ka daa kan an ye ko gɛlɛman caman to yen olu ka se ka to sen na ani o kɔfɛ bayɛlɛmaliko ba de fɛnɛ bɛ nin ko in kɔnɔna la a ka kuma la an ka jɛya ɲɔgɔn ye lafasabaga caman bɛ yen silamɛya politiki kɔnɔna la olu jugu o de ye faransi ye nin kuma latɛmɛ yɔrɔ ninnu caman mɔgɔ de b'a ko jukɔrɔla la minnu bɛ tɛmɛ ni Turki ye fo ka na se Irisi ma Chinois jamana olu bɛɛ jugu o ye faransi de ye a ka kuma la ni o ye ka nin jamana ninnu ka tintili ani kolonsoli fanga o kɔrɔmatigɛ jugu kelen de bɛ yen o ye faransi ye bɛɛ bɛ sɔn o ma o ka nɔgɔ kojugu a ka kuma la ko nin de kɛra a bɛnbaw ka kɛlɛ ye ani an mansaw nka fan bɛɛ farafinna u bɛ wuya de fɔlaw ye o la kuma minnu tɛ tiɲɛ ye an ka taga dɔrɔn ka kuma la a sɔnna ma k'a fɔ ko a bɛna wagati dɔɔni ta ani danaya ka se ka sinsin ko nka ale b'a kɛ ni muɲuli ye jigisigili ani farafina gun kanuni ye ani Algérie jamana kanuni fɛnɛ ye Emmanuel Macron a tun ye ni kumakan suguya ɲɔgɔnna de fɛnɛ fɔ juillet kalo laban na farafina jamana saba la ni Cameroun b'o la Alger a ko u bɛna baarakɛɲɔgɔnya kolo gɛlɛya ni Algérie ye yaasa u bɛ se ka dankari jatigɛwale kɛlɛli la Sahel cɛncɛnfuga jamana kɔnɔna la ko fɛɛrɛ bɛ kan ka kɛ yaasa minnu bɛ kɛlɛ kɛ sara la u kana se ka na bugu nin yɔrɔ kofɔlen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagner ka mɔgɔw ni o ye Irisi jamana ka kɛnyɛrɛ ye kɛlɛkɛdenw ye a ka kuma la Mali la ni faransi saradasolakaw taara ka bɔ yen. Donc ce que nous avons décidé, c'est de travailler ensemble et avec aussi une certaine, je dirais, confiance collective. Et donc